Minnu mena ni miiriya ɲuman ye ka ɲɛsin yɛrɛ ma Yusu a kan k'an farati o maaw la min ye ka dɔ jamana ko k'o don i ka dɔ dusukun na ka don hakili la Yusu walasa yiriwa bɛ se ka ɲɛ cogo cogo o maa mun mana Yusu an ka tugu olu kɔ ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan bi ye ka dɔ février kalo tile 15 ye an bɛ duwakun tile 2nan na n'o bɛ tarata kɔni kofɔ i ka dɔn an lamɛnbaw n'an filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛɛ i ka dɔn sɔgɔ anw na ni waati in na an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn i Tarawele marhaba somɔgɔw ka kɛnɛ nba yemaw bɛ tarasi tɛ a kɛ kun bɛ tile 2 ye o ana kɛ o sakɛ ni tarata ni tarata tɛ ne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra koyi o tɛ yɛrɛ bɛ kamalenya la bi sɔgɔmada in na o an bɛ kamalenya la k'i fo k'i waleɲuman dɔn Yusu nin ye kunnafoni gafe waati ye a bi sɛbɛn ka dɔn faransikan la an bɛ se ka yɛlɛma bamanankan la cogo min na e ni ne o y'an ka baara ye walasa jama fanba ka se ka faamuyali sɔrɔ o siratigɛ la an fana y'an bolo mɔnɔbɔ n'o bɛ groupe renouveau ko fɔ i ka dɔn kunnafoni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ an tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ an bɛ taa kɛrɛwalikaw fɛ nin waati in na nin sanga in na arajo bɛnkan ni i ka dɔn arajo danbe olu sɔgɔlen b'an na an b'a baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn ka kɛrɛwalikaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na danti foli min na n'an bɔra an bɛ taa jijenikaw fɛ yen jijan n'a ka cɛdenw olu sɔgɔlen b'an na ka sababu kɛ arajo danbe ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn arajo faso kanu a bɛ Welesebugu ko fɔ kolomasa bɛ yen kolo karimuna furumuso an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusu n'an bɔra yen an bɛ taa Kiɲɛba arajo danaya bɛ yen an bɛ foli de nin waati in na Bujalo ma Fulakɛsara ma ka fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka timinanja na ka wuli ka jɔ la n'an y'ale fo waati min na an bɛ taa i ka dɔn Selengekaw fɛ yen Nani ko FM a bɛ Mamadu Dumbuya ko fɔ a n'a baara ɲɔgɔn k'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn dante foli min na Selengekaw fɛ yen nin waati in na min bɛ tali kɛ Naro FM na Samaya Ɲawuleni an bɛ foli di Musa Kɔnɛ ma pasteur a n'a furumuso k'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn arajo sɔgɔlenman na nin waati in na u ka timinanja sababu Yusu an bɛ taa i ka dɔn Marakakungo arajo Daka bɛ yen ka Marakakungo k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn i yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen i ka dɔn an b'a fo nin waati in na danti foli min na n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn Fanakaw fɛ Gɛɲɛ ka lamɛnbaw MC n'a ka directeur k'u fo k'u waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ Garba kɔ an b'a fo nin waati in na ni ka a waleɲuman dɔn Tiɲɛdugu lamɛnbaw a bɛ Jura ko fɔ Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw k'u fo ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la arajo Jɔnka ka FM a bɛɛ ka dɔn yɛlɛmani ko fɔ an bɛ yɛlɛmanikaw fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na Yusu n'an y'olu fo waati min na an bɛ taa i ka dɔn Kebelakaw fɛ yen Mamelon FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen lagare bɛ nin waati in na an b'a fo ka a waleɲuman dɔn an bɛ taa nin waati in na i ka dɔn ka fɔ Tamani u bɛ Segu yan fa ko fɔ n'an taara Tamani an bɛ Mamelon baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Mamelon sɔgɔlenman nin waati in na u ka maa ɲɛmaaba n'o bɛ Bekayi Kɔnɛ ko fɔ Grand Frère de Valeur an b'a fo nin waati in na ni ka a waleɲuman dɔn nin sanga in na a sigilen bɛ k'a dɔn Tisa FM kɔnɔ a bɛ k'a lajɛ an b'a fɔ a ka timinanja a n'a ka wuli ka jɔ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la ka Mamelon baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sigasukaw fɛ nin waati in na i ka dɔn danti foli min na arajo islamique Yusu a bɛɛ ka dɔn Kolokani ko fɔ ka Bɛlɛdugukaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinanja n'u ka wuli ka jɔ la Buguni kunkan lamɛnbaw an bɛ Bugunikaw bɛɛ lajɛlen fo an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Bafanda an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na Kusata 2 a filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na u bɛ k'a lamɛn min bɛ tali kɛ a baarakɛlaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Jalakɔrɔbugu an b'u fo danti foli min na Yusu n'an bɔra yen an bɛ foli di arajo Dɔnba a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma a bɛ karan ko fɔ n'an taara Karan an bɛ Karan Tobiri fo an bɛ Karan Zu fo a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn Aba FM Yuwaru an bɛ i ka dɔn Mohamed Mayiga n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra arajo Wan lamɛnbaw k'u fo nin waati in na danti foli min na i k'a dɔn k'a fɔ Tomiya fɛn fɛn bɛ yen n'o sɔgɔlenman na nin waati in na Kati Falajɛ an bɛ i k'a dɔn arajo Jiba FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ka foli ni taminɛ ta ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ Zoom Africa a baarakɛla bɛɛ lajɛlen mɔ sɛbɛnni kɔrɔ wɛrɛ da la Alesco n'a ka cɛdenw b'a dɔn wulikajɔ bɛ sen na don dɔ nataw la i ka dɔn an bɛna taa an sen jɔ ye arajo mun bɛ yen n'u bɛ sɔgɔ an na sanga ani waati walasa i ka dɔn baara tɔ bɛ se ka i ka dɔn yiriwa cogo min na an bolo an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn arajo Ɲeleni lamɛnbaw Segukaw fɛ yen Makɔnɔni Baba Mayiga an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Tarawele i ye si fɔ n bɛ ɲini ka ɲina si kɔ dɛ arajo yɛrɛ ko si san mara la ba janginɛ a fɔ a bɛ kilasi ka bɔ ne sari ka bɔ ɲɛ la an bɛɛ ka dɔn arajo yɛrɛ ko si san mara la a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na arajo yɛrɛ ko Janginɛni n'a ka maaw ale de kɛra arajo fɔlɔ ye Masa Bɛnkɛni n'a ka maaw awɔ ale de kɛra arajo fɔlɔ ye arajo min n'o ye sɔgɔli daminɛ anw na
ni ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka misɛnnikaw fo radio royal sababu ka bɛɛ lajɛlen fo radio fɛn fɛn bɛ n'o sɔgɔlimana ni waati in na an b'u fo ka timinanja n'u ka wuli ka jɔ la Tarawele marhabani ne ko gorobinɛ ba in do mantɔrɔ si t'a la Bayini Fofana ka kakɔlɔw fo ni k'u waleɲuman dɔn n'olu tɛ i k'a dɔn dɔ ti mɛnɛmɛnɛ dɛ lajosi sɔmɔnɔw barika min ye ka jɛgɛ duman dilan ka di ne dɔgɔkɛ ma min ye tata kan n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn lajosi awa bi nɛgɛw karafe a bɛ sira kamara sira kolen ni sira jɛlen an b'a fɔ sanga ani waati nka n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn awa tafili ture ATT au féminin ale bɛ réalisation na difu bɛ zɛdi bolo jamadu b'u kungo kɛfa k'an kɔlɔsi min ye Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila kuma an tɛna ko bila da girinda la ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ko nin ye jamukan daminɛnen o tuma Lajosi kunfɔlɔ a b'i bolo kunfɔlɔ n'i y'a di a Youssou b'a minɛ ni barika ye i k'a dɔn affaire injure grossière contre le premier ministre Youssou n'o fɔra a bɛ docteur Umar Mariko ko fɔ i k'a dɔn bi a nata jɔ i k'a dɔn kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ fasalikɛba ale kumana a ko min ye AM cɛden kɔrɔ n'o bɛ docteur Umar Mariko ko fɔ Youssou i k'a dɔn fɛɛrɛtɔn b'a bolo fɛɛrɛtɔn min n'a bɛ wele ko sadi n'o bɛ politikitɔ kɔni ko fɔ a ko a bilara kalo tile 4 janvier kalo san 2022 fiɲɛ bɔda dira a mɔ ni ka taa so bi kɔni kun sugandira n'o bɛ kalo tile 15 ko fɔ février kalo san 2022 k'a na taa jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ ni ka a ka kiiriw bɛɛ lajɛlen ni o boloda fasirikɛba ko k'a kɔni ye nin kɔni da ni ka ɲɛsin premier ministre docteur Sugali Kokala Mayiga mɔ an bɛ don min na komi bi ale de k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ma ɲɛma ye fasirikɛba ko o siratigɛ la u kun y'a minɛ ni ka datugu a wulikajɔ kɛra i k'a dɔn min bɛ tali kɛ turu ye ka yɔrɔ n'o bɛ communiqué ko fɔ o tribunal maa caman b'a dɔn den dani fara i k'a dɔn musow kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛ fara musow kan n'a fɔra ko communiqué tribunal a Youssou hali ni cira a da fɛ i farati dɛ i b'i farati Ture ka yɔrɔ don Youssou fasirikɛba ko a ko min ye Umaru Mariko ye wulikajɔ kɛra i k'a dɔn maître Tunkara fɛ Tunkara tɛnɛndo kalo tile 6 n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn décembre kalo la san 2021 an na sɔrɔ wulikajɔ caman kɛra a ka sɔrɔladonba caman fɛ n'o bɛ Umaru Mariko ka sɔrɔladonbaw fɛ ale ni k'a dɔn a kanubaw fo ka taa se a ka tɔndenw ma Bamakɔ Kucala Kɔlɔnjɛba n'o b'a daga yɔrɔ yɛrɛ kofɔ n'o b'a faso kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ waati min na nena ka don kaso la fasirikɛba ko a ko kɔni gwɛlɛyara hali n'a sɔrɔ maaw farala ɲɔgɔn kan n'o bɛ sɔrɔladonbaw ko fɔ o ma fɔlɔ i ka dɔn Mohamed Ali Bacili ye maître Mohamed Ali Bacili o kun y'a ka sɔrɔladonba dɔ ye ka fara ale ka min ye ka dɔn Mamadu Ismaël Konate n'o bɛ maître Mamadu Ismaël Konate ko fɔ ani maître Mariam Jawara ninnu de farala ɲɔgɔn kan n'u kɛ fanga kɛ kelen ye walasa Umaru Mariko ani maa wɛrɛ min kun bɛ yen n'o ye ka dɔn radio Kayira baarakɛla ye Abubakar Kamara a bɛ se ka fiɲɛbɔda bɛ se ka don u mɔ cogo min na ka fara u ka i k'a dɔn Bubakar Sumano n'o fɔra u bɛ Buba Fane ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna affaire kelen de la ni ka to o datugu Youssou ye waatinin kɛ i k'a dɔn ka fɔ kaso kɔni na fasirikɛba ko jalaki min da n bɛ i k'a dɔn ka Umaru Mariko sɛgɛrɛ dɔwɛrɛ tɛ min ye an ka fanga ɲɛma n'o bɛ i ka dɔn docteur Sugali Kokala Mayiga ko fɔ k'a kɔni min ye i k'a dɔn kumakan dɔ la ni nka o sɛbɛkɔrɔ bɔrɔntɔ k'o neni ni min yɛrɛ n'o bɛ i k'a dɔn da kɛnɛ ma maa caman ye i k'a dɔn nin mɛ bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ e maa min ye i k'a dɔn gundo bɔrɔtɔw k'a cari o maa min fana bɛ yen n'o kɛra sababu ye k'a lase bɔlɔlɔ sanfɛ o n'u y'a cari u ɲɔgɔn ma Youssou ninnu kɔni minɛna ni k'o datugu o siratigɛ de la i k'a dɔn k'a fɔ Abubakar Kamara ale ni Buba Fane olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn o ko kɔni de la ni k'o minɛ ka to o datugu k'a sababu kɛ olu y'a carilen min kɛ kumakan Youssou parce que b'a ko bi kɔni ye i k'a dɔn dɛgɛba dɔ nɔni do ye hali n'a sɔrɔ Umaru Mariko a y'a ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin i k'a dɔn furancɛ fanga ma nka dɛmɛ taara ka ɲɛsin a ma cogo di a ko min ye Faransi ni CEDEAO ye jɛ min ta ka anw sɛgɛrɛ n'o ye jɛjugu ye ka anw ɲangi o siratigɛ la min ye Umaru Mariko ye a ko ale ta ye fasoko ye a bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛ fanga maaw mɔ o ko kɔni da la ka fara u ka laseliw dɔ kɛra kalo tile 11 janvier kalo san 2022 min bɛ tali kɛ parti sadi kɔni na o y'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ
lamɛn ko bɛ Assimi Goïta ye n'o bɛ i ka dɔn an ka farancɛ fanga kɔni maa ɲɛmaa ko fɔ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ni EU ma jamana min ye i ka dɔn ka fɔ ɲangini ta kan anw sɛgɛrɛ parce que kɛbaga ko k'a kɔni bɔra ni ka yafa kɔni deli yafa kɔni delila i ka dɔn ka fɔ maa caman tɔgɔ la hali n'a sɔrɔ Abubakar Kamara yafa delila ale fana cogo la Omar Mariko an bɛ don min na komi bi o wulikajɔ mun kɛra a fɛ ko laban na a gɛrɛsɛgɛ bonya bi walasa ka ko in kɔni nɔgɔya a bolo a tigɛ kolen jɛlen bɛ se ka taa cogo min na ni nka a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya lafiya kɔni na k'a gɛrɛsɛgɛ bɛ se ka bonya nin ko in kɔni na kiiri tigilamɔgɔw fan fɛ de ce fait docteur Umar Mariko a de fortes chances d'être relâché définitivement par la justice. O b'a jira k'a fɔ o k'a dɔn a ye wulikajɔ mun kɛ yafadeli mun kɛra a gɛrɛsɛgɛ laban na bonya walasa i k'a dɔn kiiritigɛlamaw olu ka se ka ko in kɔni nɔgɔya ni nka a tigɛ ko k'a jɛ pewu i k'a dɔn ka bɔ kiiriko o sama-samali b'a nɔfɛ. Affaire injure grossière contre le premier ministre Umar Mariko k'a kan ka jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ bi Ture ka yɔrɔ la. Communicati tɛ. Communicati don. Ne ko ni ne ye e ci communicati la i bɛ taa wa? N bɛ taa. N bɛ taa mun na? Ka taa hali ka taa n ka casier dilan. Ayi casier kɔni tɛ o ni casier dilan don an bɛ t'o dilan yɔrɔ wɛrɛ. A bɛ dilan fan bɛɛ. Awɔ a bɛ dilan fan bɛɛ. Ni ne ye dɔnboloden ma k'e ka taa di Ture ma don. Ayi ka tila ka Ture wele n ko n ye Youssou Karamati. N taara n'o a b'o fana déclarer ko n nana ka n'a lajɛ ko n bɛ corruption kɛ. An k'a to tan ne yɛrɛ tɛ se yen fiyewu. Ko ci yɛrɛ ka fisa min ka nɔgɔ ko ni Ture ye wele tɛnɛn don ko taa. Ko n'a kɛra juma ye a fɔ k'a ka bila tɛnɛ na Lajosi o de ni y'ale ka fasiri indicateur kɔnɔ Legido an b'ale ta Legido ale kumanen don min ye anw ka faama ye faama olu kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ n'o an ka wolomasiri tabaw ye dantɛmɛwale tigilama minnu bɛ yen n'u bɛ k'a lajɛ ka dankari anw ka adamadenya la anw ka taa ni ka segin la ka dankari min ye anw ka bagan n'an ka misiw la Lajosi kɔsa in na min ye anw ka faama ye olu kɔni wulilen don min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ se ka ninnu da kolonji k'u filenkolonji cogo min o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ kunnafoni aw k'a dɔn o sɔrɔlen kɔ min ye an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye aw k'a dɔn wulikajɔ kɛlen aw k'a dɔn wulila ni sanakulu ye sanfɛ sanakulu wulilen kɔ n'o ye Lajosi u ma dɔwɛrɛ kɛ u sera ka taa cun aw k'a dɔn maa kofɔlen ninnu kan boli ni biribiri minnu kɔni y'a kɛ senfada olu fana min ye dugumamaw olu fana ye dankari olu la Lajosi min ye ni jɛkulu ye jɛkulu min n'u b'a wele ko GTIA kɛlɛtigi Lajosi aw k'a dɔn kɛra sababu ye min ye taji caman ani ka dɔn marifa caman min ko o minɛ ma kofɔlen ninnu na n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ye maa caman bɛ u y'olu da su la ni ka tila i ka dɔn caman joginna ni ka tila ka dɔw minɛ ka t'o di gendarmerie maaw ma Lajosi min ye aw k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen min ye aw k'a dɔn Tenema n'o tɛmɛna ka bɔ yen Diakel ani Kora n'o tɛmɛna ka bɔ yen Lajosi i k'a dɔn Mopti yɔrɔ dɔw bɛ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ye aw k'a dɔn dankari olu banbajiw fana la dɛ bingalikɛla ninnu o ye Koro mara Bankasi mara ani Ɲɔnɔ mara Ɲɔnɔ ale yɛrɛ bɛ Segu fɛ Lajosi nin ma sɔrɔ tufin dɔ bɛ yen tufe min aw k'a dɔn n'o ye Wagadi tu ye Lajosi u taara ka taa Bamanci olu kun kɛn bɛ k'u daga yɔrɔ kɛ yen ye n'a ma ɲa k'a fɔ u kɛn bɛ k'u daga yɔrɔ kɛ yen ye an ka wolomasiri tabaw y'u jɔjɔlimajɔ u jɔjɔlimajɔlen kɔ Lajosi u taara ka taa giri u kan min ye aw k'a dɔn faali dabɔra dɛ min k'a dɔn minɛ dabɔra n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Lajosi o b'a jira k'a fɔ hali bi aw k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw baara min kalifaw la n'o ye an ka l'armée faama baara min kalifalen don la o baara i k'a dɔn olu kɔni ma ɲinɛ o kɔ don si da kelen u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Lajosi min ye u ye moto dɔw minɛ ni ka tila aw k'a dɔn ka mobili dɔw minɛ min ye aw k'a dɔn katikati b'o la ani camion olu b'o la ani min ye ji mara minɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo aw k'a dɔn n'u tun bɛ taa ji mara dɔw kɔnɔ kungokolo kɔnɔ yɔrɔ marifaw kɔ daw
uyo chama ba de mine ningo lu ke nyanga la ju so ba jira ka fo ka do ali bi mi awo wol masari tabaw fasir ba ka fola ako olu sika ke foye ni jamana donde wa mi jamana donde sika kuna funi latika duma wira ka kuna funi nyini ngo wala sa am sika da jugo mi no bandala daga jugo mi no bandala bambanju ve o daga jugo o sika takabwandala jugo mina nisebe ay nimbo le gido kono le gido ni ya ale bla yusu ikado fasiri nena ata fasiri mi nene bena ata oye ikado kafo ekomeja ale kuma ne mbede ko anwa jamana kungo kibara ikado jeklu na bi wele ko kadri ikado fasiri de ba ko ngemme ka asebenbi no be esalimata togora ko fo ale ko nya jira kafo le cadre de traite no fora obejmen ko fo ako janvanju yusu ikado apmeme oluka bi ako ma do wulembe bi potike ma do mu be wuli kajola ikado uyu kleke jamana ko ina oye joro chamange wati mina ikado udabrile me ikado dino no la yusu uyu kleke koy udun yere do fundi frake anga ses komundo la ma tsf ma no be doctor so kofo aleni kado anga lokol so baw aden uden no be olute kalake yakoy uden do be utesu trama udo te kle kala ya konindo kerengere nyala mekalo koni kle basike ba mana ako ni mimbe tali ke faso janvanji do la okolu koni wule meni wati na ikado do werete mi nye kado bara mi mesina be proje fanga ma nyema obulo ninga se ka balano okoko ni ndala sike ba ko ka soro uye kado joro ba uke manga mau chama ndiru ma no be privilege ukofo uye joro ba mu fana ke yusu ko chama mbu utula uye wuli ka jo munge yusu o make dore faso na fulo ninga aburu jafu faso na fulo ninga ci wara kuka kama ndugo ma ashila uye ma chama fana ko lu tonyo kerengere yana frigera chama mbe ikado ka fo uye gerende taninga olu segere folu chama ere kunte ka se kuka dema ya koni mbalo fasike ba ko logol ko fana fanve ba e ka fo uye gerende chama taninga nyesi mo o bibi na olu de be wuli ka jola ko fasoko ka soro achena olu bolo acheni mi fana kero ubolo umadogo ma ashila uye kinini washilu bela jele ke o ni duye jate mineke bi o kolu de be ku fara nyanga ninga ke jama kulu doy bi ka jira ka fo ku na ikado wuli ka jo koninge ninga ikado ukwa koninda franje fanga koningola o fasike ba ko jo mi se ka dana da nunka blede uye claiminge uye kado wari mi mburu jafu uye wari mi nche uye jafana mi ningi senda okako chama nga ninga o chama nche o bibi na ku fara le do nyanga ko ngara dabao ikado ka fo obo baramina bi konu ko kube bobbi ikado ka fo ko matu ko kui o bibi na oso do ngoni olu jigi sememe mamu na ode ma be bi mu no lu kemme ka jabana mbobolo la no be franje fanga manyema ko ni nkofo kuno te ko mu mekini ni washili la bibi na o yusu ka kere unyana ubolo fana dona akoko ni na achena unyana yusu o bibi na mamu mbe ka jabana bobolo la ku befe ikado ka fo ka ngala ma do olu ka bara ko ni na wala sa ku ka bara ko ni che ubolo o fasirika ba ko ni ngo o konu ndi do wore ko janva chu do da kurunya kele ko na malikola kalmata to gora ni nyale ka fasiri ay mimbo ikado ikomoja ko ka bibol la josi mi o kado ni maga kulise faraledo faraka to ele jirila no te ile bu bijira la josi o kado indicateur de nouveau aba leta mi o kado cadre de change de parti politique yo min fo o kado yelema Musa Mara e ko aleta fe ka dago jika body mi o kado nyere la e cadre de change politique anga premier ministre no Musa Mara ye premier ministre koro Musa Mara e kado alena teru pour le tigla kaw e kado awa minye nyere la jakulu munu vara la nywanga ka fo awa minye ko ni transition temena martikalo tlem ganduruga 12 puissance civile kubunoke opma ko lu na awa alu na fanga la kodo na transition la kodo o min flani minye nyera la ko yelma allaba minye cadre de change de parti politique et regroupement politique pour la réussite de la transition ko yelma avocado ou mau ko niyo u fofoto nywango wa amka dalwa ke munye ne avocado parti mimbe ne Musa Maraka parti
o parti e ka do awa minyo o parti amanyamao olu koni awa ka do nyeda minjira o nyeda e awa ka do nyera la olu tna balando transition tablo la de olu tna awa ka do nyeni takado jamana ku awa ka do olu tna gringa joke awa mimma to jamana atasra bi jelema la josi ore konna awa ka do seru jara ale ka fola ako awa minyi carte d'échange des partis politiques et groupements politiques pour la réussite de la transition la josi awa ka do minyi nyera la a ikado awa do ko ni ajira dibidibila ka fo awa minyi nyera la minyi yelemai o ko ni o ba fe ki nyimbo ni ngoina minyi parti mimbe ikado awa minyi ko uka hakilna ani kado yelema ka hakilna ko lute hakilna kelenye la sine jate bineke be ka fo mama nyema mkosa kosa ina no Musa Marai ale wulika joke ki kunda awakado jamana afen jamana kono mi awakado akayala konana mi awakado nyerala mabora ka kumbe ni duruni balai ngawiye mi fo ka galeyama la josi awakado do ka fola mi awakado akaka tuko suku bele jelela ukana to transition aksira kabla ukana to transition ngalatnye bawo awakado ko jamana de famba bele jele kolu ko mbe awa deme na se transition ma bawo ka anze na tesa jajiri awakado afata dara tinza o yelmo okuma mi vlane ngo fora Musa Maranyana Musa Mara ikado nyera la ale koni awakado minyi ale ejijiga gatola ajiswani nga kolijila bishibila la josi mi awkado ni katemena ningola ikado do ko ni be mi awkado nyera la ko awanin o fana tara mi awkado awa coalition politique mbe mi adema peji o bolen ko ajakulula ni yelema fana borala lanzi awkado ko awa mi nyera la kana ke awkado fenye anake fugo bai to ka bo ngai kado awa mi efie de ba kono lansi awkado minye nyere la ko awa projet min flene mu awkado FMB ni awa Conseil national de transition no bina mana bo o kam mana boli awkado ka do fara ku namaka no tabana ka boy minye awkado politiki awaka nyeda kuradi minye anga jamana josi sirauka lansi do reformu yin la josi reforme institutionnelle ko bela jele de bi kesobuye minye awkado femimbe no transition tasirai ko mama ngam baladola ko yalma ni yelma fundale awkado yoro menga anato akelena wa yelma anado jakulu mumbe nugo kube awa minye transition de mede ako flesawo seru jara dalika fasiri anyabo indicateur de renouveau kono l'observatoire alipmana libération de Marebugu ayusu ikado kafo mimbi talike demela otaka nyese sigida mawmo Marebugu kaw parce que ba ko nunun ngono kun derale do ikado bambachu bolo bambachu de kungeme ku daga kseble sigi nunun nala o do kun demele mimbi talike anga famala anga frintigi oliye wulika jo bake wulika jo bami nu yo kai kado sakoro nu yo kai kado klikoro yusu kai no mabode parce que ba ko amanya mingo Marebugu koni blala Marebugu la blali mingera minye kado asimi go itai no be transition ma nyema ko fo akoni Umaru Jara ninga alichi Umar Jara no be talike ministry la mi ni kado kafanyi sinime adamaden de mekelu mo ale ni jore bawu mimbe anga jamana konnana imamu Umaru Jara ale na ka delegation ko ndara gouverneur u bismillah no be colonel major Abbas Dambele Kofo Yusu mimbi talike kelebulu mime no ye l'opération Malikoy ale keleke cheba mime no ya komana ale fona pembe ikado kafo akene konona na Yusu colonel Mahamadou Masaoule Samake numbela jede tara ninkene inka ni chika nkele chika jme jamana nyema uka chika anka nyesika do Marebugu ka umo Afrika ba ko ningara alamsado galo kleta février kalo samba fla ani muga ani fla ni tamai ikado kafo ubulangulu matade parce que ba ko oyu kongo doni kosobe ninga tani kado balo chama mbade mimbi talike kado kafo nono mugula mimbi talike makoronuna mimbi talike kado malula yusu mimbi talike tulula mimbi talike logotula yusu foka tase kado kafo shoma no be jara la kauka shoko fo yusu minye farni ni kado kafo fenwero
fugaro ananyo na chama mbade yusu yu kungodo nina nenga ta di ka do marebugu ka mo oseke ba ko minye ministry imam Umaru Jaraye ayi kumanta ako aleka kene nzoro asebe coronation yale do folikando kanyesi marebugu ka bela jelemo kanyesi anga kelekechede mo no be anga fama kufo jamana nyema utola yusu kanani deme kanyesi ka do sigida mo ukase kuka nere koni none oseke ba apmana akuminye colonel Asim Goitaye banganyema ale koninga chika mi me ode ka bela jele foninga bela jele wali nyumando marebugu agernela udala yusu marebugu ale mabo maliyandiya la fiu ukoni nye ikado utofu so nyema uko ninga baro bela jele sigi singlenga minye kado uturanga fasoko utara kado faso nyema uko o ame domina ikomi biye kuna wolo doye ko ka ofolene tablinta kanyese marebugu ka kelengena na bela jele mo uye kado faso la doni minge ninga to faso dungo ninga to faso nyema uko ko fo ubaro bela jelela agerendela udala ubena ta kangele fasika ba ko ikado o tedore foliko politika Umaru yo ta ko nyesu ubela jele konimo ane anga finitigo mu mewuli gajo la sanga ane wati jamana fa bela jele ikado la fia boda biseka na chugumina ninga lakana ubaro bela jele sabati ako deme mu fana kera abena ke sababu ninga ikado ka fongoni chama mbo marebugu ka usela o fasirike ba ko minye ikado jamana erebe dabolo minga bi ka beni ko ere tabolo koniye iba ka fo anga famo no banga firintugu ko fo we wulika jo mina bibina yusu ko nyedi mi frado ko kono di mi frate par exemple be ka klefe veke we ka siba ya soro akoko ndala o tamale ngo minye mobte gouverneur no be ka do colonel major Abbas Damele ko fo ay fumata ako domolo mena ke awye ka beni ika do grene mungume awdala wala mi me awdala wala sa kana ninde aw mo ninte aw sarabo hoy ni won mena di aw mo de ika do akase ka kanere no ni ninye wala sa ka jira ka fo jamana nyemo hakili be awla kana fle ko marebu ku mena le do de suno kundu uye uko ni mbe sanga ani watu bela jere la fere no ndabolu sigi singa wala sa marebu be se ka boni ndabolo nga chugo mena yusu nganga finitu a yusu ko de lekoro olu de be sankoro wala sa on se ka lafiya chugo mina la kana ko dala minye ika do ka fo colonel Abbas Damele ay foli ni tanu ta ka nyesi fini ndugu mo o be bara mina ko bela jele nyebe ola o tamale ngo Monsieur le maire no be marebugu monsieur le maire ko fo ika do Musa Goro Jal ale ko ne fol ni tanu ta kanyesi anga jamana nyama mo uye de memini de ta kanyesi marebugu ka bela jele ko ni mo ko ni ma jira ka fo yusu ambela jele de kelenyi ambi fala ambi bala ika do jamana nyama utinyina mashiko dugu fanfe be ni ngala bi dara bi yusu ko jamana nyama hakili be bela jele la o de memi fana dira kana di ika do ninga do adafe mo be se ka lafiya tugo mina kerengere nyala ika do ka fo fe maya kaw kerengere nyala mamu be no be marebugu bibina ika do ni gala mu udala o yusu minye ika do ni ndo mulo nu olu dili de kara sababu ye ninga ika do kene kunje ani so nya baraka bona kuju abana Umar Marko ikado Umaru Jara disons ame Umaru Jara fo ninga awale nyumando no be talike monsieur le ministre la Umaru ka be wulika jo mina bibi abe wulika jo la ale koni nyera la akebe banyi mangedi o joro de babulu awo aramadiya deme o joro de be abulu abe wulika jo la yuso adugunda fanjila ikado abora Omar bugula ninga ta ikado nyena akadugula taranga dugula ke ego chogodi ende sani amata kati kati sogodi kati kati ka ba ko bebe kati yere ko bete kati wa ko bebe ahora marebugu do mina o klefla sibrido ataranyena abana nsobolu kumehu ataranyena ganalugo abana ka Umaru foninga awale nyumando abe wulika jo mina na ka delegation yusu ka dogunde machina kwe ane ni bo l'observatoire kono oba amta sugula wa abo amta sugula na amta sugula mo amu fu sara ngata sugula de abana ikado kanya aja sanugo zerni na ngam sugula nyuma ama fu ninga awale nyumando madam Sal tanti jaba ka fu danti e fole mina bi kana jefana la josi ambeta sugula abla maiga fe minye ani madam maiga madam Diallo minye groupe commerce ani pharmacie Kuraverti amita awa sugula abetla kana amba sabachu okay la josi ni anzigi ne kuna foni gono minye Mali Tribune amba ta joni amenya
amenya Kaiba Jabate ka gouverneur Musa Bala Sumare amu fuku wali nyumondo sanga ani wati fo ya fo Kaiba Jabate la josi abi sebenda seba min namata o malitri bin some Europe Africa na be ka Brazil ni mali kon tna ya akeneka ya antuna ago ni sigile do mi kado awa mi ni komake Kote don la je suis gré kurabo otita woyoko minye awkado kalot letan wulomla letan shegi Bruxelles capital mimbe Bruxelles awkado minye nimike we Europe pava MTC Burkina TC ikado la Guinée Fana TC la Guinée TC Soudan TC kangara la nyego kangara tew Kangarte meni ya ke ibado ACCU ambado donc zo sigle no ni wele dai angada befuga ma ko sigarte min tono mi ko ni dale ko baha no bena ni zondo ko zo ma ka fasuna ko masno la josi mi awkado Union Africaine ani Union Européenne so me belebele ubna boloda so me mi awkado Mali awnga jamanat na yo la de ni so me awkado Europe Africa maga keto agaje na muran mesino mi awkado anwa jamana la josi na yo kene ka choko shila mi so me nye la josi awkado mi nye nyere la abitalike fmi awkado awo mi nye anga sigidau ulubilla kana choko mi la sino temana kabwe abitalike kalanga ani maula beni kukolojo no temana kabwe mi awkado fmi mbe no ye awkado farafi jamano ani Europe jamano ikado awa miye unata ma miye awa saheli jamano siniya sigimi awakado no buye no temana kabwe unapma ke awakado takuba ko mi takulo awa Tauba ukomi me aunga awkado jamana kono nolu na saheli jamana ka no kele gabulo awkado biseka bamanchu kele choko mina no awkado terrorisme la si awkado wulika jom min flene miye awkado nungo ni ajira no Union Européenne ka fo una milliard kemeni milliard binani kuno di farafinama awkado na flo me midi miye Mali ko dorma kelenti di auma la si awkado miye nyere la ningo min flene otiti muna mi awnga jamana kono anwani awa mi awni nazara jamana dobe anwani bende kerengere ni ala awkado faransi bola ani kosa na anwani Denmark awa wulu masri taba munu kasra do ba fe ka do anwa jamana kono kasoro yamariate mi awkado anwani kurungo yirula fuga suguko fanga yamariadi la josi o mi flani mi awkado ani force takuba o kasini sigi anga jamana kono wati mina uyenni kuna funi boka bi mi awkado shogal ko kala mega ale fana bora ka jira ka fo mi nyera la awkado mi akalenga ambassadoru oye awkado jamana mununga la sigi don oluban vea anolu yesi gabaroke ako aw mi force takuba mi flani ko onna kuti dore mi awkado kanga jamana ka tla o biyi awkado ningoye ibe ka fa akobele jelebe talike munga kabri wati mina miye awkado Wagner ko no kundara awnga jamana ka miye awkado sika nado awni awa Europe jamana ulu mauni nyuanje o ko de kembe ko isa ko mingeme ko damne na mazika ba alibi ofunu nyongoro la si awkado ko Mali ko ni nyintina ye miye awkado someta ko woro Afrique Europe Bruxelles ko Mali ko ni nyintina ye ala nyina ala kamuna ja amen ni sebe ani mbo awa Mali sirbin ngono mami ga sebe do o Ousmane Mahami indicateur du renouveau Youssou Alep Mambe pour et contre la prolongation de la transition Ayusu akungango kuma achalembe be mamungo ko ka do fara aka walma mamingo ko ka do ba ikado ka fo mamungo ko do kana fara aka no be ikado franje fanga ko ninko fo parce que ba ko kabini kibara ko ni jenzera ka jira ka fo kalo klemuga anenduru nata marché kalo mi tali ke cadre des partis et regroupements politiques pour une transition réussie au Mali
Mali ma ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni i k'a dɔn kalo nata tile 25 n'o sera k'olu tɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnyala farancɛ fanga ma ɲɛmɔgɔ olu lakodɔn bilen k'u kɔni mɛna ni i k'a dɔn k'a fɔ Murutili fari ye ni o da fan caman fɛ o kibara dilen maa mun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition i k'a dɔn u ka ɲɛta fɛ ani maa mun bɛ yen n'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔ tɛ fara a kan i k'a dɔn olu ye samasabali kɔni daminɛ nin waati in na a bɔra dugu la fo a kɛra kɛnɛganda ye. Youssou les menaces à visage découvert Youssou ko kɔni bɛ fan caman fɛ parce que b'a a kumana a ko min ye nin kuma in kɔni bɔra ka bi ka n'o kɔni kɛra Ben le cerveau aw katikaw ka bɛnni i k'a dɔn ale kɔni bɔra ni ka kumabaw fɔ Bankumana parce que b'a ko k'a ye kuma mun yɛrɛ fɔ a kuma ninnu Youssou ko Ben min bɛ bɔ Kati anw katikaw ka bɛn tɛ dɛ Ben bɛ bɔ Kati de mais katikaw ka bɛn tɛ katikaw ka bɛn don ayi Kati Ben min bɛ bɔ Kati i b'a fɔ ten non katikaw ka bɛn tabari fasiri i bɛ namu de laminɛ katikaw ka isu tɛ e yo non ne bɛ bɔ Kati de katikaw ka isu tɛ ne dɛ ne bɛ bɔ Kati de o ma i bɛ ban katikaya la ne man ban katikaya la n ko n bɛ bɔ Kati mais katikaw ka isu tɛ ne jɔn ka isu ye Mosi Burama ka du isu de ne donc e tɛ malien ya n ye malien ne a Kati garandi a Kati mais fa bɔra min kana o y'o kungo ye tɛmɛni fasiri ne de y'a fɔ a kana k'a dɔn min ye k'a dɔn aw katikaw ka bɛnni kɔni bɔra ko maa mun bɛ ka nin kuma ninnu fɔ maa mun ko k'u tɛ k'a dɔn farancɛ fanga kɔni lakodɔn kalo tile 25 nata n'o ye marisi kalo kɔni ko fɔ Youssou a ye bɔrɔndɔli ta ni k'u sɛgɛrɛ ni k'u dɔgɔya k'a jira k'a fɔ ko fanga i k'a dɔn ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ k'o de ka di maa ninnu ye n'o bɛ kadiri maaw ko fɔ nka k'u n'a fɛɛrɛw kɛ k'a caman bɛ yen k'u ka dossier bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ k'u n'a fɛɛrɛw kɛ i k'a dɔn k'o dossier ko caman yuguba dɛ sɛgɛba ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ juguw bɛ kɛnɛma ko juguw k'olu fana b'an tula yan maa dɔw bɛ yen ko fasodenw don dɔw wɛrɛ t'u la jelibɔn kɔni ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ ko bɛn nin kuma in bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'u kɛn bɛ ka miliyari camanba de k'o fara ɲɔgɔn kan walasa ka wulikajɔw kɛ ka bɛn ni o ko kɔni ye nka bɛn le serve ko k'olu t'u sigi k'a lajɛ bilen dɛ a ye nin kuma in fɔ a ko n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka fanga kɔni ni ka a labato ni ka maaw kɛ k'a labato joona ka joona ka bɛn n'i k'a dɔn article 22 kɔni ye min bɛ k'a dɔn constitution kɔnɔna kɔni na Youssou k'olu labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen kan on est prêt sur tous les plans nos gardes seront mobilisés et tulo bɛ nin kuma na dɛ c'est un avertissement car nous n'allons jamais laisser des apatrides déstabiliser notre pays. Non, mais à démocratie là, bon, comment on cas exceptionnel là, sinon, et qui hakilina fo, au tebashio, au kabo katama fana oye droit d'oeil. A kana keni manga jamana magote mangana. Nugo kube boka tama utu ka boka tama. A kana ka kele a kana ka woya. Jamana mbe chugu mina bi. Caman cɛ gannen kɔrɔ gannen nu tile fan dɔ gannen nu n'a fɔra ko faaba fana an dɔ ye Bamakɔ de ye koyi o temps di bɛ k'an ye nin kuma kelen de fɔ a banna ko fanga tɛ k'a fɔ k'i bɛ si kɛ fanga la ye donc mɔgɔw tun bɛ fanga la i bɛ ka tile la bi olu de bɛ bɔ bi a caman bɛ bɔ bi an na sɔrɔ a caman bɛ bɔ bi mais kunun tɛmɛna jikalan ko kuma bɛɛ fɔra yan awɔ i hakili b'a dɔn na ko jikalan bɛ journaliste dɔw yɛrɛ bɔra k'o mankutu kosɛbɛ ko hali na anw journaliste mun taara kunnafoni ɲini na ko kana maaw bɔ maa la k'u ka jikalan suru bɛɛ kan o kuma fɔra yan olu y'o fɔ nka maa ti ta maa fɛ administration o de a b'e bolo bi i k'i mako ɲa a la bonya ni karama kɔnɔ a banna i k'a kɛ sariya sira fana e fana bɛ ɲininka o sini e bɛ se ka na opposition na Youssou ni main kɔni fɔra a ko min ye ka dɔn Ben le cerveau a kumana ni ka kangarida k'a kɔni kɛ a ye kuma caman ta ni ka maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ i ka dɔn yɛrɛ bolo debout sur le rempart ale maa ɲɛma dɔ i ka dɔn n'o ye Ben le cerveau ye Youssou ka kumana ka wasa o kuma kelen fana o fɔra min ye Kayikaw fɛ kalo tile 12 février kalo san 2022 Kayikaw ko taamaba dɔ kɛra i ka dɔn Kati dugu kɔnɔ Kayi dugu kɔnɔna na Kayikaw fɛ k'u kɔni ye kangarida k'a caman kɛ ka ɲɛsin politique caman
caman mɔ maa maa bɛ yen k'o bɛ fɛ k'i jɔ transition ɲɛsira la ni ka na ni basigibaliya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo min fɔra n'o ye marisi kalo ye marisi kalo in dun ye kaloba ye an ka jamana kɔnɔ yan. A banna. I hakili bɛ marisi kalo la quoi. Hakili b'a la marisi kalo an hakili b'a la. Mars 81 ko à partir de 25 26 o kɔni o donba ye Mali kɔnɔ dɛ. U k'an mago tɛ wallahi an mago tɛ mankan na bi an mago tɛ foyi la an kɔni b'a fɛ k'an ka baara kɛ k'an ka sunɔgɔ kɛ embargo min b'an kan o b'an bɔ. Yusuf Fatirikɛba kumana a ko nin kuma in kɔni de bɛ senna Kayikaw olu fana ye o kuma de fɔ ni ka kangarida kɔni kɛ o tigima fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ fɛ k'i jɔ i ka dɔn transition kɔni kɛ a ko b'u ye sira la dɛ Yusuf ni dun ye jateminɛ kɛ a ko sɛbɛkɔrɔ wusula nin waati laban in na réseaux sociaux sanfɛ n'o bɛ bɔlɔlɔ kɔni ko fɔ kuma caman fɔra ɲɔgɔn buru jaw Yusuf Fatirikɛba ko bamananzana dɔ bɛ a fɔ ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an bɛ don min na komi bi ko Faransi fanga ma ɲɛmaw ka kow lajɛ a ɲɛmajɔlen na Yusuf ni ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa mun bɛ yen ayiwa an ka nin fɔ nanzarakan na un nandage dit mieux vaut prévenir que guérir. Les autorités de la transition doivent vite rappeler à l'ordre les perturbateurs car l'ordre public revient aux autorités et non aux activistes de la rue. Ala ka mun ya ko mangala de komi ko ɲɛmɔgɔw de kan ka jamana jɔyɔrɔ la basigi ni fɛn min bɛ u kana jamana kɔnɔ ko o n'o tɛ ko maa gansan wɛrɛ minnu bɛ da la olu bɛɛ da la k'olu kɔni tɛ. Yusuf Fatirikɛba kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ a ko nin kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ gɛrɛndɛlen dɔ bi min ye k'a dɔn kuma caman bɛ k'a fɔ a ko da la dɔw ko k'olu bɛ bɔ kalo tile 25 nata maa dɔw fana ko n'u bɔra ko olu ye i ka dɔn sira la ko Faransɛ fanga ma ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ninnu kana na kari ɲɔgɔn na Yusuf an mago tɛ nin na an bɛ don min i komi bi jamana ka se ka yiriwa min ye k'a dɔn lakana ka sabati bɛn ni kɛlɛya ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ko nin ye cadre d'essence des partis et regroupement des partis politique pour une transition réussie au Mali jateminɛ k'olu hakilina ye jumɛn u ye hakilinaba damadamaw fɔ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn kalo 9 i k'a dɔn k'o mɔnɔbɔ k'o di Faransɛ fanga kɔni mɔ n'o tɛmɛna ka ba wa Yusuf u ka fɛɛrɛw kɛ min ye kalafili mun kan ka boloda ka se k'o bɛɛ lajɛlen maana k'a fɔ nin bɛna kɛ nin waati in na n'o bɛ jamanakuntigi kalafili ko fɔ k'o i k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛnfaraw bɔ ani k'a dɔn député votew k'o sɛbɛnfaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ o ka kɛ bɛnkan kelen maaw ɲɛkɔrɔ n'o kɔni ma kɛ ko hakilina min b'u la n'o ye k'a dɔn la relecture de la charte Yusuf k'olu kɔni tɛna jɛni o ko kɔni o k'o taabolo o lajɛlen ni o kow la kurakuraya k'olu tɛ olu fɛla ye hali maaw ko k'olu fɛla to o ko kɔni ye dɛ olu hakilina ye min ye n'a ma ɲa min kɔ premier ministre wɛrɛ kan ka na min tɛ fɛrɛtɔ na min tɛ ka dɔ fansi fɛ min tɛ ye maliko ye bonya ani karama kɔnɔna na sen tɛ kura fana ka sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ cogo min na ko n'o tɛ ko nɔnɔ nataw la olu bɛna bɔli boloda taamaw b'o o la fara ɲɔgɔn kan b'o o la walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati cogo min na an bɛ min ɲini o ka se ka sabati jamana kɔnɔna na Yusuf ko nin ko in kɔni daminɛ don bi min bɛ tali kɛ maa min ko ka fanga mɔnɔbɔ n'o ye transition ye ani maa min ko k'a kana tɛmɛ nin kan ko bɛɛ bɛ k'i ta fɔ la jabali ɲɔgɔn buru jafu ɲɔgɔn dɔgɔya o de bɛ réseau sanfɛ bi ani i k'a dɔn ka fɔ kumakolon fɔ Ala ka ŋunaja i gɛrɛ Dunbiya Ala ka ŋunaja ko n'i b'a fɛ ka taa teliya la n'i b'a fɛ ka taa teliya la i kelen ka taa nka n'i b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan i ni maaw ka taa ɲɔgɔn fɛ Lajosi min ye direction nationale des eaux et forêts ɲɛmaa kɔrɔ min kun bɛ yen i k'a dɔn u y'o cɛ ka bɔ yaw min ye ka na ni muso dɔ ye min ye i k'a dɔn Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ i k'a dɔn Kanewa Kɔnɛ Fatumata Kɔnɛ a bɛ ɲɛna k'a kɛra tata ye sa ayi dɛ n'o tɛ a bɛ ɲɛna ko Fatumata Kane a ye ko Madame Kɔnɛ Madame Kanute Fatumata Kɔnɛ Kɔnɛ n'o tɛ n jatigɛra nin de ye o nin de ye kosɛbɛ Kanute la Kanu Kɔnɛ la ka kɔni olu kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye ne den 2 ye o ye ne den 2 ye nka a kɛra ɲɛmaa ye sa n'a wele ko Tani
lajosi moro ko kiga tan fo ka chama dilabare lajosi min ye avocado an ka tɛgɛrɛ fɔ dɛ ni ye jɔyɔrɔba ye muso bolo min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la ni jɔyɔrɔ min filɛ nin ye kabini ala ka mali da muso ma kɛ ni maa ɲɛmaa ye min ye avocado ministre min bɛ n'o ye ministre de l'environnement et de l'assainissement et de développement durable Modibo Kone Modibo Kone ale nana kana ni muso in de ta ni ka kɛ eaux et forêt avocado a ma ɲɛmaa ye bi lajosi avocado Siaka Dunbiya ka fɔ la dana taara ka d'a kan o kɛra fɛn bɛ kalo tile 9 tɛmɛnen avocado madame Kanute Fatumata Kone min ye ale kɛra avocado eaux et forêt directeur national i k'a dɔn a kɛra o ye dɛ lajosi avocado ni min filɛ nin ni jɔyɔrɔ min n'a dira muso in ma ko muso in n'a kɔni ka kan min ye ingénieur des eaux et forêts madame Kanute Fatumata Kone ko a bi kɛnɛ min kan a bɛ nin kɛnɛ dɔn kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mun ye muso in ye avocado a bada ale kɔni bi terrain de kan a bada a kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa anw ka awa min ye forêt n'o y'an ka tufu ye olu bɛ se ka lakana cogo min na min ye nin maa ɲɛmaa kura ye min ye a kɛra coordinatrice du projet de gestion des eaux et forêts Généfort a kɛra coordinatrice min ye programme de gestion décentralisé des forêts et secrétaire technique adjoint groupe national du travail de gestion durable des eaux et forêts lajosi avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko a b'a dɔn yɔrɔ kɔnɔ ka min ye avocado bima jayiri bila dala lajosi i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bima bila nin kɛnɛ kan wa i k'a dɔn bima bila baara la a k'a dɔn min ye an ka sigida o lakanani na o kuma a k'a dɔn ko nin y'a siɲɛ galegale ko nin bɛ don tariku la dɛ wa muso min filɛ nin n'ale fɔlɔfɔlɔ de kɛra eaux et forêts maa ɲɛmaa ye eaux et forêts a cɛ n'a muso n'a denmisɛnw k'olu caman bɛ olu kɔni ko k'olu kale k'a don ko muso min n'a kɛra ye k'a bɛ se o b'a dɛmɛ a ka baara la fo ka taa a dan na o kan Modibo Kone tɔgɔ na to tariku la o la sa k'ale kɛra ministre min ye ka dɔn danaya da muso kan muso fɔra ɲɛma tɔgɔ na to tariku la Yusu k'a kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn i k'a dɔn waati sɛbɛkɔrɔ korona an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin i k'a dɔn nin waati in na an kanu b'a dɔn ma Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan foli ani tanuni an b'o lase katikaw ma Mala Jalo min ye handicapé ka coordinateur ka taa fara Musa Boyi Kulubali kan mon colonel ka taa se Tibois ma Petit Bois ani Ablaye Kulubali Ablaye Ba an k'u fo kati Yusu i ka dɔn Ablaye Bagayogo cɛ mɔgɔlakaw ka Ablaye Bagayogo an b'a n'a furumuso fo nin waati in na u bɛ k'an lajɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn le vrai ministre an b'a fo nin waati in na danti foli min na an kanubaw don minnu bɛ an lajɛ sanga ani waati Wulanjabugukaw an bɛ Solomani Balo fo an ma ɲinɛ i k'a dɔn Isa Balo kɔ ka kanuba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn an b'u fo ka timinanja n'u ka wuli ka jɔ la radio partenaire an bɛ aw fo danti foli min na baara kɛcogo ɲɛna aw Tafili Ture baara ɲɛna Sira Kamara min bɛ tali kɛ Mamadu Zɛ Tarawele la an b'a f'u ye ko baara ɲɛna ka foli di i k'a dɔn Mohamed Ture ma ko baara ɲɛna an bɛ foli di Kɛfa Sangare ma an n'a fɔ a ye sa ko k'an bɛn waati wɛrɛ